Aw ni yang ma ne ni mana bita an bɛna fakoyi de kɛ awɔ fakoyi min ma deli ka dilan maliyɛn fɛ fiyewu bi Zarafa bɛn'o de dilan. An bɛ huile d'olive kɛ k'an ka fakoyi labɔ kosɛbɛ ka sɔrɔ ka n'a ji don sa. I bɛ jiko in i b'a kɛ litiri 2 bɔɲango ye. O tɛmɛnen an bɛ sɔrɔ ka na kɛbali kɛ ayi kɔrɔnfɛmɔgɔw t'a to an na busan. An bɛ sɛ k'a la i bɛ sɛko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An bɛ sɔrɔ ka na tomati den kelen bila la sa ka jaba dɔɔni tigɛ k'o fili a da fɛ. O tɛmɛnen an b'an ka fakoyi nafɛn an b'o ko ɲɛɲini. An bɛ fakoyi nafɛn k'a la. Ne delila ka fakoyi video kɛ a nafɛn yɛrɛ b'o video kɔnɔna na. An bɛna forondobani fila la ka sɔrɔ k'a ɲami ɲɔgɔn na ka kɔgɔko jate minɛ. Kɔgɔko jate minɛnen an b'an ka barama da jɛngɛ da la k'a to yen a ka tobi. Miniti caman tobili kɔfɛ an bɛna an ka tomati ta ka taa an ka tomati foroki kosɛbɛ ka segin ka n'a k'an ka da la. Baara ɲɛna an b'an ka da kɔgɔko jate minɛ sisan k'a lamaga n'a ma sigi ka sɔrɔ ka na barama buga da la k'a to yen f'a tulu ka bɔ. Ni fakoyi mɔna dɔrɔn a tulu bɛ yongo a sanfɛla la. Ɛri 3 bɔɲango tobili kɔfɛ aw yɛrɛ ɲɛ t'a la an ka fakoyi tulu yongolen tɛ nin a sanfɛla la. Nin de ka di sa nka busan de b'a ɲɛ. Wala de kɔrɔnfɛmɔgɔw a ye makoto ni manaw ye. Ale de ka di sa ale de ni kini bien aw bismillah.